waliɲuman tanu an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma ni y'an ka laadalasigiw ni y'olu selen an bɛ ladɔnnali kɛ k'a fɔ ka daminɛ tɛnɛn fo ka taa bila juma la an bɛ sigi ni kɛnɛ in kan min ye gafe kunnafoni ye ka se ka olu ta ka kɔnɔkuma ka ɲɛfɔ maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ɲɛna ayiwa o baara min ni an b'o kɛ o de kɛlen bɛ ka an bila ka sigi an bi tuguni n'o ye juma ye mɛ kalo tile 5 san 2023 an y'a fɔ nin kɛnɛ in kan kanubaga ni dɛmɛbaw olu kɔni bɛ anw na waati bɛɛ lajɛlen na minnu ni olu b'an bilasira yaasa an ka baara ninnu olu bɛ se ka senbaw kosɛbɛ olu sɔrɔ cogoya min na an ka baara ninnu bɛ se ka kɛ nimisiwasa ale ni nisɔndiya baaraw kɔni ye cogoya min na an b'olu maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo min ye Mamadu Fa Senparan k'ale fo honorable ka waliɲuman dɔn a ka bilasirali ani a ka dɛmɛ la ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ ani an ka baarakɛyɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ma an b'a fo diɲɛ ala y'a da ka cɛw ni muso k'olu de kɛ ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn fu ani ɲɔgɔn safunɛ an y'a fɔ i mana cɛba ye yɔrɔ yɔrɔ i mana ayiwa min ni a bɛ wele cɛ ŋanaba yɔrɔ la i b'a sɔrɔ a fɛnɛ kɔsɛmɛyɔrɔ a jigi ye min ye musoba dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye an b'a fɔ Mamadu Fa Senparan ale ka foli kɔlen kɔ anw fɛ siga foyi t'a la anw bɛ danganiya kan sarangosi sara ayiwa k'a fɛnɛ fo ka waliɲuman dɔn a bɛ baara minnu na halisa ala ka dɛmɛ kɛ an ni a ye cɛsiri baaraw don ayiwa jamanajɔ baaraw don fo ka taa se min ye mago dilan baaraw don an bɛ dugawu kɛ ala ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen sabati ka bɔ yen min ye Kalilu Senparan Universel Media n'ale fɔra kaban dɔrɔn an hakili bɛ jigin fɛn fɔlɔ min na o de ye Super GT nka Super GT kɔfɛ ni o ye tulu la sangalamaci tulu la sangalamaɲɔ ye an bɛ fɛn wɛrɛw kɔni sɔrɔ yen o de ye min ye pɔmpuko firiko fo ka taa se kuranminɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen ma n'i donna Universel Media kɔnɔ kaban siga foyi t'a la i jigi a tɛ wɔrɔ o ka bɔ yen an bɛ don mairie n'o ye commune 1 mairie kɔnɔna ye an y'a fɔ ka nɔgɔ yɛrɛ kɔni bɔ a la maire la farabiriki ayiwa n'o o ye Umaru Togo anw b'a fɔ ka waliɲuman dɔn a fɛnɛ bɛ baara min na ni o ye a ka sigida ka ɲɛta ye an ɲɛ b'a la wa n'a bɛ kɛ ayiwa an b'a fɔ an ka bamanankan na mun kɛtɔ ko o de fɔtɔ a ye cɛsiri ni wulikajɔ baara minnu kɛ anw ɲɛ b'a minnu na anw b'a bɛɛ ta kelen-kelen k'a bɛɛ da malidenw yɛrɛ kɔni tulo kan o ka bɔ yen a baarakɛɲɔgɔn ni o ye ayiwa ka chef comptable ni an b'a wele ko Tunkara an bɛ foli k'a la ka waliɲuman dɔn ka mairie kɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen fo impôt ka don yen nɔ ni an donna an ka musobaw olu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la madame Sise Fatumata Ba an bɛ ale fo ka waliɲuman dɔn fo ka taa se madame Sidibe min ye ayiwa madame Sidibe a kɛtɔ b'a la madame Sise Fanta Ba fo ka taa se madame Sidibe Fatumata ayiwa Bagaga an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka impôt kɔnɔmɔgɔw ka bɛɛ lajɛlen de kɔni fo nin waati in na adama foli kɛlen kɔfɛ yen nɔ min ye Universel Media ka wuli ka jɔ an bɛ boli ka taa sugu kɔnɔ ka na Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali
siga foyi t'a la bamananw b'a fɔ u ka laada lakumaw la ko boli ale ni bubarasiyɛn yɛrɛ kɔni tɛ bɛn bi an bɛ waati min na ayiwa cakɛda min bɛ yen nɔ ni olu bɛ ɲinini ani ɲininkali kɛ jamanadenw na ka bɛn ni jamana maracogo ye ayiwa a ka diya ayiwa min ye baara wɛrɛw ye a taasiraw olu bɛɛ lajɛlen na nka i b'a ye k'a fɔ o cakɛda min ni a bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la fondation Frederick Ebert Sting ale kɔni Sting ale kɔni ye min ye nin baara ye ayiwa ka se ka a ka o baara ɲɔnasi k'olu boloda minnu bɛ tali kɛ ɲininkali la malidenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira caman o yɛrɛ kɔni fɛ ɲininkali kɛra ka bɛn n'o ye nka i b'a ye k'a fɔ fasiri kɔnɔ kuma la ale nana i da maga kiiri kuma min ni o bɛ sen n'an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ale y'i da don o la ka yira k'a fɔ ayiwa yuruguyurugu kiiri kɔnɔna la ayiwa malidenw olu hakilina n'u fɛla kɔni kɛra jumɛn ye nka yan'an bɛ don kiiri yɛrɛ kɔni kuma kɔnɔna la min ye ɲininkaliw ye o kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an taara jamana tilebiyanfan kayankan fo ka taa se a bayanfan yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ɲininkali kɛla malidenw na ka bɛn ni a bɛ fɔ min ma ko accord pour la paix n'o ye tɛgɛdiɲɔgɔnma min ni a bɛ kɛ tɛgɛdiɲɔgɔnma sɛbɛn min n'a bɛ bɛn ni keleya ka se ka o yɛrɛ kɔni kofɔ i b'a ye maa caman yɛrɛ kɔni y'a yira malidenw na olu kɔni b'a fɛ sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ u ka segin a kan k'a lajɛ min b'a to malidenw ayiwa a bɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛla ye cogoya min na nka nin kuma in kɔni a ye malidenw yɛrɛ kɔni tila maa dɔw yɛrɛ kɔni fana y'a yira olu fɛla yɛrɛ kɔni tɛ ayiwa tɛgɛ ka maga sɛbɛn in na ayiwa n'o o ye ka se ka relecture k'a la ayiwa min b'a to a bɛ se ka bila cogoya min na malidenw yɛrɛ kɔni sago yɛrɛ kɔni na n'i ye sɛbɛn in yɛrɛ kɔnɔna ta k'a lajɛ an bɛ taa kidali tawudeni ayiwa fo ka taa se ayiwa kɔrɔnfɛla yɛrɛ kɔni dugu wɛrɛw kɔni ma n'i ye malidenw ta maa duuru o maa duuru a yira k'a fɔ maa naani olu yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ sɛbɛn min yɛrɛ kɔni filɛ ko u kan ka segin a kan k'a lajɛ k'a kɔnɔ ko ka se ka a yɛlɛma k'a kɛ ni malidenw hakilina n'u fɛla yɛrɛ kɔni ye nka n'anw taara sikaso i b'a ye maa kɛmɛ o kɛmɛ maa 81 olu kɔni ye a yira k'a fɔ sɛbɛn in segin foyi yɛrɛ kɔni den kelen man ka kɛ sɛbɛn yɛrɛ kɔni kan an bɛ taa mopti o ye maa 71 fo ka taa se Tombouctou maa 78 Menaka ye maa 70 ye ayiwa n'an taara i b'a ye k'a fɔ Segu maa 62 olu yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ accord pour la paix olu ka laɲini ne a kan ka se ka kalanko kura tuguni min b'a to a bɛ se ka yɛlɛma don a la k'a kɛ ni malidenw yɛrɛ kɔni hakilina ye bamakɔkaw olu fana kɔni taara ni nin hakilina kelen ye nka i bɛna ye k'a fɔ n'i taara Gawo halisa i b'a ye min bɛ tali kɛ accord kɔni kibaruya la ayiwa a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dugalen bɛ a kɔnɔna la nɔ mɛ ka bɔ yen nɔ tuguni ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Gawo ani Kidali yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa Gawo olu y'a yira k'a fɔ maa 74 Kidali olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ maa 85 ayiwa ni ɲinini minnu yɛrɛ kɔni kɛra nin ɲinini minnu kɛ nin kɛlen filɛ nin ye ayiwa olu kɔni ka hakilina la i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma caman o yɛrɛ kɔni o kan ka don nin baara ninnu yɛrɛ kɔni na a bɛ fɔ cakɛda min yɛrɛ kɔni ma fondation Frederick Ebert Sting ayiwa olu ye ɲinini min kɛ n'a bɛ fɔ a ma Mali maître 2023 o kɔni bɛ a yira k'a fɔ maliden caman yɛrɛ kɔni bɛ yen minnu ni olu yɛrɛ kɔni fana y'a yira k'a fɔ olu ka danaya ka ɲɛsin kiiri ani kiiri baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ma min bɛ tali kɛ ayiwa 100 maa 37 olu de kɔni ka danaya kɔni taara ka da kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni an'u ka baaraw olu yɛrɛ kɔni fana bɛɛ lajɛlen kan i b'a ye ɲinini ka ɲinɛta ka ni salon ta ka se ka olu yɛrɛ kɔni da ɲɔgɔn na a yira maliden mun yɛrɛ kɔni ye ayiwa min ko k'a bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka baara bɛ k'ale la nisɔndiya ɲinɛ o de ka ca ka tɛmɛ waati yɛrɛ kɔni tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni ta kan nka jaabi min sɔrɔla san 2023 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa olu yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw olu mago bɛ jumɛn na n'o ye kiiri mɔgɔ minnu ka bɛ taa tribunaliw la walima kiirisow la olu kɔni ka laɲini de ye yaasa kiiri a ka damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen de kɔni ye maliden cɛman ni musoman i kɛra min ye fantan ye ka se faama yɛrɛ kɔni ma i kɛra diɲɛlatigɛ maa o maa ye olu y'a ɲini k'a fɔ kiiri kɔni a dama ka kɛ bɛɛ lajɛlen na 100 maa 79 ayiwa olu kɔni ye a yira k'a fɔ yuruguyurugu a caman o kɔni o bɛ an ka kiiri baaraw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ maliden 186 olu kɔni fana ka hakilina de kɔni ye jumɛn an bɛ waati min na kiiri tigilamɔgɔw ayiwa u ka baara ani u bɛ ka minnu yɛrɛ kɛ ayiwa a dɔɔnin yɛrɛ kɔni tɛ malidenw yɛrɛ kɔni fɛ fɔlɔ o hakilina kelen na maa 88 maa 100 yɛrɛ kɔni cɛla olu ye a yira k'a fɔ ko kiiri yɛrɛ n'i mago bɛ kiiri yɛrɛ kɔni na a ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni a ka gɛlɛ a taa ni ka segin a ka ca
o ka bɔ yen maa 84 sigiyɔrɔma 100 olu kɔni ye a yira k'a fɔ hali ni i mago yɛrɛ kɔni bɛ kiiri la ayiwa waribɔ de binnen kan wa waribɔ min ni a yɛrɛ a tɛ ban wa a ka ca fɛnɛ nka bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ dunko juguya yɛrɛ kɔni na ayiwa n'i ye maliden yɛrɛ kɔni ɲininka ɲininkaliw kɛlen yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ malidenw na maa 5 o maa 5 maa kɔni 4 olu y'a yira k'a fɔ dunko juguya a kɔni a kelen bɛ dantɛmɛ wale dan ye ayiwa kiiri baara yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fasiri sɛbɛnna Yusuf Konate fɛ an ye min sama ka bɔ ayiwa soir de Bamako ale kɔnɔna la ka bɔ soir de Bamako la an bɛ an teliya joona kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ fasiri min ta o de ye Nouvelle Horizon ale yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ tigilamɔgɔw olu ye sigi min kɛ o kɔnɔna la min ne kɔni fɔra Nouvelle Horizon ale yɛrɛ ka bi fasiri a b'i da mɔgɔw la i b'a ye k'a fɔ jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko coalition olu ye jɛkulu caman ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ diinɛ ale ni sira wɛrɛw politiki tɔnw fo ka taa se jamanaden nanama sumalo olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni jɛkulu min farala ɲɔgɔn kan o de ye limama yɛrɛ kɔni ye ayiwa n'a fɔra ko limama o de ye Ligue malienne des imams érudits pour la solidarité islamique ayiwa olu ka fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ kɔni n'a kɛra CICB la ayiwa u ye a laɲini ka se ka min ye sigi belebele kɛ sigi min kɔnɔna la u bɛ hakililajigin yɛrɛ kɔni kɛ kɔlɔlɔ ni gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ laïcité ko kuma min ni anw b'a kuma fɔla an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u y'u da mɔgɔw la ka fara sigi filanan o bɛna kɛ a y'a jira k'a fɔ sigi in kɔni a bɛna kɛ min ye sigi yɛrɛ kɔni 2 ye ayiwa sigi fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a jira k'a fɔ u bɛna kuma ɲɔgɔnya ka se k'o kɛ ni kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ye min b'a to olu yɛrɛ kɔni ka taabolo n'u ka hakilina ayiwa u bɛ se ka da kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni tulo kan cogoya min na i b'a ye k'a fɔ nin jɛkulu ninnu u b'a jira k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen i ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɔra jɛkulu belebele min na o de tɔgɔ de ye cadre de concertation des associations islamiques n'u kɛlen bɛ k'a tɔgɔ yɛrɛ kɔni da al urwatul wiska tɔgɔ in kɔni y'o ye olu ye lajɛ ka se ka o labɛn lajɛ min kɔnɔna la u bɛna u da yɛrɛ kɔni don laïcité ko kuma a finman ni a jɛman min bɛ anw ka min bɛ tali kɛ jamana sariya sunba sɛbɛnkura in yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka walawala bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogoya min na ayiwa an ka hakililajigin kɛ min ye ayiwa organisation islamique ye olu kɔni ye a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la laïcité a kuma yɛrɛ kɔni a man ka fɔ tuguni anw ka sariya sunbaw ayiwa fo ka taa se anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a man ka mɛn bilen hali n'o y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ mali fantan ni 4 a caman kɔni o de ye min bɛ tali kɛ diinɛ hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa silamɛya diinɛ ayiwa o de kɔni fanga ka bon anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kunnafoni tayɔrɔ a bɛ ye k'a fɔ Ligue malienne des imams érudits pour la solidarité islamique olu kɔni ye a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u kan ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa laïcité min yɛrɛ kɔni ni o bɛ an ka jamana sariya sunba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o o ye constitution ka se ka o nɔra bila ni état multifonctionnel ye ayiwa olu y'o hakilina min yɛrɛ kɔni ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ limama yɛrɛ kɔni na ayiwa fo ka taa se silamɛw olu yɛrɛ ka jɛkulu belebele min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o o ye ACM ye olu y'a yira k'a fɔ ayiwa min ye laïcité ko kuma yɛrɛ jamana sariya sunba yɛrɛ kɔni kɔnɔ a man ka y'a kɔnɔ olu ye a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa laïcité ko kuma min yɛrɛ kɔni b'a kɔnɔ ayiwa olu y'a dɔn k'a fɔ ayiwa a tɛ min ye ka diinɛ yɛrɛ kɔni lagosi ayiwa i b'a ye k'a fɔ a kan ka bila hakilina la hakilina min n'a b'a yira k'a fɔ jamanadenw i jogo o kan ka kɛ i ka diinɛ yɛrɛ kɔni taabolo ye i ka fɔta ayiwa o man ka tɛmɛ e ka diinɛ yɛrɛ kɔni ka hakɛ yɛrɛ kɔni o bɛɛ lajɛlen kan e bɛ jogo min yira maaw la diɲɛ don o don ayiwa fo e ka diinɛ a ka dɔn ni e ka taabolo n'i ka kɛwale yɛrɛ kɔni ye i b'a ye bi halisa min bɛ tali kɛ ayiwa diinɛ karamɔgɔ yɛrɛ kɔni na olu ye a yira k'a fɔ laïcité min n'a bɛ jamana sariya sunba kɔnɔ olu t'a fɛ bi olu yɛrɛ kɔni t'a fɛ sini nka min ye diinɛ tigilamɔgɔ dɔw olu yɛrɛ kɔni ye olu y'a yira k'a fɔ tuguni hali a bɛ fɔ min ma ko enseignement laïque n'o de ye k'a yira k'a fɔ diinɛ ko kuma tɛ ekɔlisow la ayiwa ko o kɔni o bɛɛ lajɛlen ka jɔsi ka bɔ yen bari ka d'a kan n'i y'an ka jamana in ta 100 o 100 a maa caman o de kɔni bɛ diinɛ ayiwa n'o ye silamɛya diinɛ yɛrɛ kɔni o dɛmɛbaa n'o kanuba yɛrɛ kɔni ye nka nin
bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ maa dɔw bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ a bɛ fɔ kun min na ko Mali yɛrɛ kɔni ye pays laïque yɛrɛ kɔni ye hali ni o y'a sɔrɔ an ka taabolow olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛna ye k'a fɔ silamɛw olu de kɔni ka ca anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka laɲini na laïcité a kɔni a b'a yira k'a fɔ ko diinɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye yalima o bɛ se ka kɛ wa silamɛya diinɛ jama o de ka ca ni diinɛ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yalima olu ni tɔw o bɛ se ka kɛ kelen ye wa nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ diinɛ dɔnba n'a karamɔgɔ dɔw kɔni bɛ yen ni o dɔ ye Buye Hayidara Ɲoro ale kɔni ye a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ sariya sunbakura ni laïcité min b'a kɔnɔ ale m'a fɔ ko a t'a fɛ wa a tɛna fɔ maa yɛrɛ kɔni ɲɛna k'a b'a fɛ bari ale k'a faamuya ko ni a tɛ dekun lase ale yɛrɛ ka diinɛ a n'a ka diinɛ baara ma ale yɛrɛ kɔni ɲɛ tɛ sama-samali yɛrɛ kɔni kunna nin fɛn ninnu yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ fasiri a bɔra min ye Nouvelle Horizon ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ni a tɛgɛnɔ bilala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mahamani Ture ale tɛgɛnɔ don ka bɔ Nouvelle Horizon na an bɛ na ci kan ale bɛna min ye ci ye ka se ka a lase jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma bamananw ka kuma tɛ ko n'i b'a fɛ ka ci lase ala ma k'i b'i sara sisi la bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ Jalakɔrɔbugu la ni ale yɛrɛ kɔni kelen bɛ zone industrielle ye i b'a ye usine olu dagayɔrɔ kɔni ye yen yɔrɔ ye nka usine dɔ bɛ yen a bɛ fɔ usine yɛrɛ kɔni ma AZSA ni olu yɛrɛ kɔni ka baara de ye mana min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ tɔmɔ an ka dugu kɔnɔ ka se ka olu recycler k'a yɛlɛma tuguni ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye min b'a to jamanadenw bɛ se k'a tɔnɔ yɛrɛ kɔni bɔ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ Malikura ko kuma o de bɛ anw da kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen na nka i b'a ye sariya la maa dɔw walima cakɛda dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen sariya den kelen tɛ bolo olu kan olu bɛ sariya yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen k'a sɔsɔ yalima an b'o ta cogo min na an bɛ se k'an da don Malikura ko kuma yɛrɛ kɔni na wa i b'a ye bi a yira k'a fɔ ko AZSA ni olu yɛrɛ kɔni ka cakɛda ani min bɛ tali kɛ maliden nanamasumalen dɔw minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ yen sigida kɛrɛfɛ ko olu ma taa kɛ forobamugu yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn na wa bari ka d'a kan minnu b'a kɛrɛfɛ olu ye a laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ ni usine kofɔlen in na a ka se ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min b'a to fiɲɛ ɲuman olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'o sama cogoya min na bari ka d'a kan ko usine a bɛ ka don olu n'olu ka fiɲɛ ɲumanw samali cɛ waati o waati a bɛ sisi jugu n'o ye mana sisiw ye k'o min fili a kɛlen bɛ gɛlɛya ye olu ka sigida ma a kɛlen bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye hali olu yɛrɛ kɔni ka fiɲɛ samata yɛrɛ kɔni ma nka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Jalakɔrɔbugu i b'a ye sariya de kɛlen bɛ ka yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bila yen nka yɔrɔ in a sigilen bɛ cogoya min na kɔni n'i ye kumakɛ ɲɔgɔn minnu ni olu tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ fasiri sɛbɛnba ani a ye maa min kɔni ɲininka n'o o ye cikan fasiri sɛbɛnba yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye a yira k'a fɔ fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛra min b'a to ni usine belebele in a tigi a bɛ se ka yakili to sariyaw ale ni zone industrielle yɛrɛ kɔni sigira ni taabolo min yɛrɛ kɔni ye fɔ ka taa se min ye sɛbɛn k'a kɛ k'a ɲɛsin Kulukoro gouverneur yɛrɛ kɔni ma fɛɛrɛ ni dabali olu bɛ se ka tigɛ cogoya min na min b'a to nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ a ko bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ zone industrielle yɛrɛ la ka Jalakɔrɔbugu ko k'a ladɔnniya k'a fɔ a tilalen bɛ fɔ sigiyɔrɔma 4 hectare 14 o de ye entrepôt ye ka b'o la hectare 70 a bɛ fɔ o ma ko Grand Industrie hectare n'o bɛ tali kɛ 45 la o de ye min bɛ tali kɛ commerce ni service la PME ale ni PMI o bɛ t'i jɔ fɔ hectare 43 ɲɔgɔnna si la nka nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ min ye DSS plastique ye olu yɛrɛ kɔni taara ka t'u ka usine ka se ka o sigi entrepôt magasinw olu ni minɛnw marayɔrɔ olu taara ka t'u ka usine sigi yen min n'a tɛ sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o yɔrɔ ninnu kɔni kɔfilɛ i b'a ye k'a fɔ olu ka surun maaw siyɔrɔ ni maaw dagayɔrɔ kɔni na ale bɛ sisi min bila ani maaw ka sigi olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ bari ka d'a kan a bɛ fiɲɛ k'a bɛɛ tiɲɛ o kɔni o fiɲɛ kolon ni o fiɲɛ jugu olu bɛ tila k'o sama o de laban kɔni ye bana ye min n'a bɛ wele ko bana jugu olu kɔni y'a ɲini k'a fɔ yaasa usine u ka se ka wuli
ka bɔ nin yɔrɔ in kɔni na nka halisa olu ye ɲinini min kɛ ayiwa taama bɔ sisi yɛrɛ kɔni o ma minɛ ayiwa o min n'o o kɔni kɛra ayiwa min bɛ tali kɛ kɛrɛfɛmɔgɔw la olu ma ayiwa fɛɛrɛ wɛrɛ kɔni sɔrɔ o de ye ka se ka min bɛ tali kɛ izini na ka fɛɛrɛ kɛ ka se n'u ye kiiri tigilamɔgɔw ma yaasa a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ o de kɛ y'a to u sera komini 6nan a kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma bi i b'a ye k'a fɔ u bɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kumaɲɔgɔnyaw ni fɛnw kɛra ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni abirikɛlo tile 29 ye i b'a ye bɛn kɛra ko la bɛn de kɛra mun kan o de ye k'a fɔ ko izini ni 20h kɔni sera a bɛ datugu fo 6h du matin yɛrɛ kɔni nka nin kɛra ni hakilina min ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔnna ni yɛrɛ kɔni hakilina in ma fɔlɔ nka i b'a ye k'a fɔ kabini kuma daminɛ o y'a sɔrɔ min ye izinitigi ani ni sigidalamaw kɔni u ye kuma camanw yɛrɛ kɔni kɛ nka ale ye a bɛɛ lajɛlen bila minɛn kɔnɔ n'o o de ye k'a fɔ ko ka étude d'impact kɛ ni o ye izini a bɛna kɔlɔlɔ min lase sigida ale ni fiɲɛ yɛrɛ kɔni ma ayiwa ka se ka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ yanni don min na ayiwa ka se k'o baara ni o fɛn ninnu ko bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa ni o jaabi yɛrɛ kɔni bɔra don min na a y'a yira bɛɛ lajɛlen na sariya min n'o b'a yira k'a fɔ ko izini ka datugu 20h ka taa wuli fo 6h du matin na ayiwa ko o kɔni o bɛ kɛ min ye sariya ye min ni u bɛ sɔn a ma k'a sigi u ni ɲɔgɔn cɛ waati kunkurunin yɛrɛ kɔni kɔnɔ o min ni o kuma yɛrɛ kɔni fɔra ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲa a b'o cogoya la sɛbɛn olu yɛrɛ kɔni tɛ o bila kɔnɔ bari ka d'a ka sɔmi kɛra ko minisiri min ni a bɛ kɛ n yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ kunna sisan nɔ n'o o ye Modibo Kone siga kelen bɛ ale yɛrɛ kɔni na ko ale ni min ye izinitigi a dɔw yɛrɛ kɔni o bɛ ɲɔgɔn dɔn ayiwa ko a bɛna ko sagabu nagabu ka sina ka a diya olu yɛrɛ kɔni na ayiwa malikura ko min bɛ k'a fɔ ko yalima nin cogoya la a bɛ se ka ɲɛnabɔ wa o de kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin waati in na ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni yɛrɛ minɛ nka izinitigi ale kɔni y'a yira k'a fɔ yɔrɔ kɔni ni 20h sera ale yɛrɛ kɔni bɛ a datugu fo ka 6h du matin yɛrɛ kɔni bari ka d'a kan a jigi b'a kan k'a fɔ ko minisiri min bɛ yen o de ye izini maa dɔ bɛ yen o filani teri ni a denmisɛnnin teri yɛrɛ kɔni ye ayiwa olu dalen b'a la ni ayiwa a tora nin tocogo a ka fɔcogo la ayiwa sɛbɛn an b'a k'a ni ɲɔgɔn cɛ yanni minisiri yɛrɛ kɔni ka tila ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen na olu mana hakilina min ta k'an bɛ bila o minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kɔfɛ marakara debite kɔrɔ n'o ye ayiwa min ye sumunu ye n'o ye Baru Sumunu ayiwa ko ale yɛrɛ kɔni terikɛ n'o ye Modibo Kone ale terikɛ yɛrɛ kɔni y'o ye i b'a ye k'a fɔ u y'a yira olu la k'a fɔ ko a ja o ja izini a bɛ sigi yɔrɔ in na wa foyi den kelen o yɛrɛ kɔni tɛ bɔ a la aw sɔnna o an ma sɔn ayiwa anw ni minisiri de bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ izini sigi a diyara aw ye a sɔrɔ a ma diya aw ye nin hakilina in kɔnɔna la ko yalima malikura ko Modibo Kone ale bɛna a terikɛw ta wa ka se ka jamana ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o bila kɛrɛfɛ wa parce que kɔni ye nin ɲininkaliw kɛ nka a ko kuma tɔ a bɛ kɔ ka na n'a kɛra min ye ayiwa ni an yɛrɛ y'a sɛbɛnw sɔrɔ an n'an da don a la yaasa ka se ka walawali k'o kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen parce que sɛbɛnna MA Jakite fɛ an ye min bɔ don cikan ale kɔnɔna la n'an bɔra cikan na i b'a ye halisa laada don an ka sigi ninnu kɔnɔna la yanni an ka wuli an bɛ to ka bilasiralikan dɔw tali diɲɛ dɔnna sɛbɛkɔrɔ fɛ k'o kɛ an lamɛnbaa ni an filɛbagaw olu yɛrɛ kɔni garisɛgɛ ye bi an bɛ taa ko kura yɔrɔ jumɛn tuguni o de ye sirafili ye i b'a ye diɲɛ ko caman bɛ yen nɔ a bɛ kɛ a bɛ maaw yɛrɛ kɔni dabali yɛrɛ kɔni ban nka o tɛ kabako ko ka se ka olu bali diɲɛ don o don ka se ka kɛ bi an bɛ waati min na maa dɔw bɛ ko dɔw filɛ gasi ye o tɛ dɔw yɛrɛ kɔni bolo kojugu yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ bi maa dɔw b'a fɔ adamadenya yɛrɛ la ko dɔw yɛrɛ kɔni o tɛ bɛn nka maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu t'a dɔn ko nin ye adamadenya taabolo yɛrɛ kɔni dɔ ye i b'a ye nin kɔni kɛra min ye filani fila ye filani fila olu kɔni ye sirafirikɛn ye u n'u ka sirafiriki yɛrɛ kɔni u ka laadalafiniw o yɛrɛ kɔni bɛ u la ayiwa filani fila in u ka maraji o de kɔni o bɛ sen na n'a fɔra ko filani fila ka maraji bɛ maa caman b'a ye ayiwa a kelen o kelen a bɛɛ lajɛlen kɔni n'a muso o de kɔni kan ka ye kɛnɛ in kan nka ninnu ta ma k'o ye dɛ ninnu olu de kɔni bɛna jɛ muso kelen na pewu filaniw u ye filani ye o ye tiɲɛ ye nka yalima o bɛ sariya di olu ma o bɛ yamaruya di u ma wa olu kɔni u ka se ka jɛ muso kelen na wa nka i b'a ye olu yɛrɛ kɔni u ta kɛra nin kɛcogoya de la koyi muso kelen wa filani fila olu de kɔni bɛna jɛ o muso yɛrɛ kɔni na o y'olu fila yɛrɛ kɔni ta ye ni nin wale in an filɛ ka nin tɔmɔ ka bɔ sirafiriki yɛrɛ de kɔni bi ayiwa sariya min don an kɔni m'a dɔn nka nin kɔni nin tɛ anw fɛ yen sariya ye
adama ni ayiwa a tɔgɔ di fuseni de don a taari jɔn don n'a bɛ taa muso ɲini walima ne bɛ k'i fila ni ɲɔgɔn kɔnɔ ayiwa baasi tɛ bɛɛ ka t'i ta ɲini o de kɔni ɲɔgɔn tɛ kɛlɛ tɛ min na ne b'a dɔn filanin kɔni nin laban kɔni ye ɲɔgɔn bɔkisi ni muso yɛrɛ kɔni nɔfɛ yan nɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'an ci ɲuman na an keyita ka fɔ ka waleɲuman dɔn fo ka taa se tɛnɛn titi ma ayiwa ko ti mun na la yɛrɛ na mɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo nin waati in na fɛn fɛn b'an ka ja ninnu ka se ka tugu kɔ k'u suit n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn adama ale tun bɛ cɛsiri baara la ayiwa k'an ka ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen fo makika ni sabarikɛ ture siriki ture sɛlifu tarawele fo ka taa se maimuna tarawele ma an b'a fɔ a k'an bɛɛ tɛnɛn don ni ala sɔnna ma